balimamu an ɲɔgɔntuma kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ye juin kalo tile 25 kɔnɔna la Zanguna dugu kɔnɔna n'ale bɛ Kɔlɔnjɛba mara la a yirala k'a fɔ marifatigiw binn'u kan an kunnafonidiw y'a yira k'a fɔ an ye marifatigi ninnu bɛnn'u kan k'u to sugu kɔnɔna la u ye maa kelen bɔnɛ ani ka maa 2 jogi ka tila ka taa n'u bolo la wari jɛlen ye u selen ye dugulamɔgɔw ka ɲininkali fɛnw la u y'a yira k'a fɔ an ye olu kɔnɔna gannen don nin ko in na u sirannen don sabula u t'a dɔn ni banbagaci ninnu bɛ tila ka segin ka na o hukumu kɔnɔna la u ye ci bila ka taga commandant de brigade min bɛ yen nɔ n'ale sigilen bɛ Kɔlɔnjɛba dugu kɔnɔna la ale fana y'a ka maaw bila ka na u ka na lajɛli kɛ kɛnɛ in kan o hukumu kɔnɔna la olu ye o sɛgɛsɛgɛli baarakɛla ninnu fana ye maa 3 minɛ siga kelen bɛ maa 3 minɛ commandant de brigade y'a yira k'a fɔ ye waleya in cɛjugu danbe kɛra la o tɛmɛnen ka bɔ yen kunun juin kalo tile 27 kɔnɔna la Tɔnbukutu dugu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko mobili dɔ suɲɛla ye mobili in ye moyɛsi ko mɔgɔw de talen ye binkannikɛla maa 3 ninnu nana bin sofɛrikɛ kan ka mobili minɛ a la ka marifa da jɔ a la ka mobili minɛ a la u taara ni mobili in ye u ye ci bila ka taa an ka finitigiw ma ni finitigiw wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o ko in na ka tila ka na dankari binkannikɛla ninnu na u ye mobili in kɔni minɛ hakilina jiginna a yirala k'a fɔ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn kɔ mobili 3 de tununna Tɔnbukutu dugu kɔnɔ na balimaw ne tun ye kunnafoniya ye k'a da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la